balma fuli ani tanu yamba kengre kadia obele jele ma umunu be kan lameni wati na yoro suru ani yoro jambali kono ani mbali ko kan radio jeka fo abela seli ko makeme buruburu lon fla be asanfe ni anga dokokun kuna funu wati selenye abega lasi o ma siku trawre fe ma me bolobe nega o krafe jula amet jakte do o bismillah nga kenekan ina fo nya fo na chumina si ka fo ba min kira malidenw yere dama ni nyanje nangwa mako dialogue intermalien wala ni do kun kira mi odi ka se ka benga krengrenen soro mali denw belajele ni nyanje ni ku social wi ka damne feleton na kata se jekulu chama woro ma o sigi kon na wa o gafe mamme bo seba o ma nyamani we premier ministre koro Ousmane Yusuf Maigaye ale koni ka dusmangu ya yira kenen kan ka sabuke jume ya yira ka fo ni mamme ya laje fereton min be anga jamana konna na ni wati na be se keme saba ani bi kononton o bonyango ma nga ulula ko fereton keme dron olu de kon sira kata u sendo ni laje na korba yira ka fo parti politique olu keme ka la goshita ka nyeshi kunya ima ode la kon be jela cliquer ka nyef ka fo nyana ko nyanu uka puma fo u yere dama kelena wal kele ukata radio so wal kele bololo sanfe kuni da koni yelela uye bela jelen ka segana sigi min be imai ko fo min te be imai ko fo ebe fe jamana yere kata sra min ka iko fo o ko da koni de yelela jamana ma nyama fo nga nunga banko ke o koni ko ti ben la ini ko fo ka nyeshi uma o kuma kelen kɔnɔna na fɛn min ye an ka yɛrɛmarakafo minnu bɛ yen ayiwa wele kɔni bilala olu ɲɛmaw fana ma u bɛ se ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɛlenw na ka ɲɔgɔn kafo Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ o hakilila kɛra min ye ko in kan ka se ka don o kɔnɔna na k'o fɔ ayiwa u ka laɲiniw ye min ye ani don n'a nataw la ni nafa bɛ se ka kɛ min ye da ka don a bɛɛ lajɛlen la ka a fɔ maaw ye ayiwa olu fana kun nana o kɛnɛ kan maa dama bɛ yen an ye olu ɲininka o hakililaw la an ka jɛ k'o lamɛn. hakilina taw ye min ye charte ko in an y'o fɔ an nana ni an ka contribution ye an y'o di président ma an hakilila mɔgɔ kan ka hakili to yɔrɔ minnu na an y'olu fɔ kɔ ka sariya la sabati bɛn ni keleya ani ka kuma ɲɔgɔnya kɔ ka se k'o sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an ye gafe caman ye mais nin sen ta in kɔni an dalen b'a la ni nin gafe in tara a bɛ se ka bakurubaya parce que mɔgɔ min b'a ɲɛfɛ baara ka d'a ye ko mɔgɔ faamuyalenbaw don an b'a fɔ an hakili la n'an bɛ nin baara kɛ olu bɛɛ ye mɔgɔ faamuyalenbaw de ye an n'u fana ka sigi ka kuma o de y'a to an ye sɛbɛnw ci u ma ka a ɲini u fɛ an ka ɲɔgɔn ye yan bi ɲɔgɔn ye nin filɛ u nana n'u ka jaabiw ye k'o d'an ma an bɛna olu fɛsɛfɛsɛ kɔfɛ mais sɛbɛn ninnu nalen kɔ fana an ka commission président y'a jira k'a fɔ an n'u ka hakili falen fɛn dɔw kan. Ayiwa ni tun ye maa dama hakilila ye minnu bɔra yɛrɛmarakafo kɔnɔna na ka n'u sen don baara in na Bamakɔ kɔnɔna na yan. balima halisa an bɛ taa ni an ka kunnafoniw ye fɛn min ye sigi dɔ kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan Joakun kɔnɔna na sigi min n'a bɛ tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye protection sociale ni o ye sigida kɔnɔna na maaw yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na u ka hakɛw ka se ka olu tɔbɔtɔ ayiwa kɛnɛ in sigila maa min fɛ o de ye minisiriso min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma ka taa se minisiriso min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani sigida lakanani koɲɛw ma olu ka bolodi ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na ka maaw wele ka bɔ fantan na ni bɛɛ lajɛlen fɛ u yɛrɛ ka fɔ la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ko min bɛ malidenw na nin waati na ni o de ye sigida kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen olu ni sigida lakanani ka kan u yɛrɛ ka jo sariyaw k'olu lakana n'u ka ɲɛnamaya olu bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na k'u kisi nka olu kow tɛ kɛ a kɛcogo la kuma dɔw la ani ka walawalali kɛ u ye o taasira ye min ye o jɛlen bɛ se ka dɔn cogo min na Mohamed Dabasi Traoré ale tun ye kɛnɛ in labɛnbaa dɔ ye a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. An ka baara in kɔnɔna la an y'a yira k'a fɔ protection sociale a yankan ka bon a yirala k'a fɔ bɛɛ n'a ka kan n'i y'a lajɛ an ka jamana sariyaba a tigɛda 10nan na a y'a yira k'a fɔ protection sociale ye droit ye maliyɛn bɛɛ n'a ka kan donc an ko pour que ka se k'o waleya an ye ɲinan conférence in sinsin kosɛbɛ protection sociale ka a bɛ se ka carin cogoya min na pour que bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ den kɛrɛfɛ kana y'a la a kana kɛ setigiw dɔrɔn ta ye système des nations unies an n'olu bɛ baara kɛ olu bɛ jamana yɛrɛ sinsin kosɛbɛ nin baara ninnu na o bɛ hakilina di o bɛ musaka fana di pour que waleya ninnu bɛ se ka timɛ cogoya min na UNICEF b'o la PAM b'o la Banque mondiale b'o la FAO b'o la PNUD b'o la garantie fɔlɔ o ye kɛnɛya ye garantie filanan o ye denmisɛnninw ye denmisɛnninw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo di u ka kalanko bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo di garantie sabanan o ye maakɔrɔw ye maakɔrɔw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo di pour que u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ garantie naaninan
n'o bɛ kɛ maa minnu n'u tun bɛ baara la ni ala y'a kɛ u ka baara tiɲɛr'u bolo ou bien ni bana y'u sɔrɔ bana min b'a to u tɛ se ka goroba tuguni ka baara kɛ fɛɛrɛ jumɛn kan ka ɲɛsin olu la pour que u kana kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ kɛ den kɛrɛfɛ la. Ni tun ye Mohamed Basiru Tarawele ka walawalalu ye ka kɛ ni protection sociale sigi min kɛra an fɛ Bamakɔ kɔnɔna ya dɔgɔkun in na. Balimaw an bɛ taa kunnafoniw kɔnɔ halisa cakɛda belebele min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a tɛ foyi kama a yuruguyurugu ani dunkojuguya u bɛ se ka kɛlɛ cogo min n'an ko a ma ko OCLEI olu kɔni ye sigi dɔ kɛ ni minisiriso ka jɛɲɔgɔnya min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko o ma ayiwa a laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye sifinnakaw ka se ka olu sen don yuruguyurugu o kɛlɛli la ka walawalali kɛ u ye yuruguyurugu kɔlɔlɔ a bɛ se ka kɛ jumɛn ye sifinnakaw ma ani a bɛ se ka mun de kɛ jamana yɛrɛ ka segin kɔ la ka daw don olu bɛɛ lajɛlen na k'u walawala maaw ye o de hukumu kɔnɔna na u ye baara caman boloda min bɛ se dolanciw ka taa se farikolo ɲɛnajɛ suguya wɛrɛ ma ka tulon kɛ mɛ kɛnɛ minnu kan n'u bɛ walawalaliw kɛ sifinnakaw ye yuruguyurugu a kɔlɔlɔ kan Mumu Gindo ale ye OCLEI maa ɲɛmaa ye a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ye n'an ka jɛ ko la dɔgɔkun na an ka min kɛrɛnkɛrɛn sifinnakaw ka kunnafoni an y'a kɛrɛnkɛrɛn ka na c'est les enfants na ani denmisɛnnin fitininw minnu bɛ école primaire ni second cycle la ani olu fana ka masala artistes denmisɛnninw minnu bɛ sisan min ka ko slam ou bien rap o compétition b'a la marathon b'a la u bɛ boli an bɛ taa région fana kɔnɔna na donc activité caman de bɛ yen dɔgɔ kelen kɔnɔ a bɛ ɲini ka activité 20 bɔ an bɛ min bolo la an bɛ ka min kɛ a bɛɛ de ye laɲini ye ka denmisɛnninw hakili jigi u k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ yuruguyurugu la. Ayiwa nin tun ye Mumu Gindo ale mankan ye ni OCLEI o maa ɲɛmaa don. Balimaw n'an bɔra yen an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na sisan an bɛ cakɛda min bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ ka se ka waati koɲɛw jateminɛ ka maaw kunnafoni a la ni o ye météorologie o maaw ye olu kɔni ye kunnafoni di maaw ma u y'a jira k'a fɔ donna nata na waati kɔni o bɛna yɛlɛma o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na ka dabɔ marisi kalo in o tile 3 la ka taa ko nɛnɛ kɔni an bɛna bɔ ale kɔnɔna na ni ka don funteni kɔnɔna na kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ funteni a barika bɛna bonya o de ye hukumu kɔnɔna na u kɛlen bɛ k'a ɲini maaw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka i janto i yɛrɛ la ka fɛɛrɛ bolow ta minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni yɛrɛ ka o lakana cogo min na fo ka taa se denmisɛnninnakaw ani maakɔrɔbaw ka d'a kan a waati ka jugu olu de ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna waati ni waati kɛnɛw fɛ yan ko min ma ko sunkalo waati o de la u kɔni bɛ ka wele bila maaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ sun don ka se k'u hakili to jiko la n'u ye sun don u ka jiw caman min ani denmisɛnnin minnu bɛ yen hakili ka to u la u kana bɔ ka taa tile kɔrɔ u yɛrɛ ka lakana o hukumu kɔnɔna na. Balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka kunnafoni kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an na cogo min na sunkalo kɔni ni o sera i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ fɛn min an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ jago ani bayɛlɛma ma olu bɛ wulikajɔ kɛ ka se cakɛdaw la minnu bɛ dumunifɛnw dilan wali kelen k'u bayɛlɛma ka di mɔgɔw ma o bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ o laada o lakilenna an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ jago ni bayɛlɛma ma ka fara an ka premier ministre kan o ye général de division Abdoulaye Mayiga olu kɔni y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka se jagokɛlabaw ma minnu bɛ yen ni usine belebelew b'u bolo n'u bɛ makɔrɔniw ani dumunifɛn suguya wɛrɛw dilan ka se ka taa jagofɛnw olu lahalaya lajɛ ɲinɛ ta a bɛna kɛ cogo jumɛn de la ani a baaraw bolodalen bɛ cogo jumɛn de la cogo min na maaw bɛ se ka sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la ayiwa o kɔni kɛra bonya ni karama dan ye ka d'a kan u ye min ye u ye jigisigi ko bɔ u ko k'u dalen b'a la k'a fɔ ɲinɛ kɔni maaw tɛna gɛlɛyaba sɔrɔ tulu ka taa se dumunifɛn wɛrɛw olu sɔrɔli ma gɛlɛya la. Balimaw halisa an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna na an ka ntolancilaba kɔrɔ min bɛ yen ni o ye Seydou Keita ye ni ale y'a laɲini ka se ka na usiniba belebele dɔ jɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na dun ka fa o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna na o kɔni kɔ a y'a jira k'a fɔ a kelen bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ a kɔni tun ye wele bila kunnafonidilaw ma u ka se ka taa baara kɛcogo lajɛ ani gɛlɛya min bɛ olu yɛrɛ kan ka kɛ ni waati ni a cogo ye ka da don o la k'o walawala jagokɛla kunnafonidilaw olu ye o hukumu kɔnɔna na o gɛlɛya dɔ kɔni kɛra min ye o de ye k'a fɔ a ka fournisseur minnu bɛ yen ale ni minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ minɛn ta olu bolo k'a bayɛlɛma gɛlɛya dɔ don la ani olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛlen bɛ sababu ye n'o bɛ fɛ ka gɛlɛya dɔ don olu yɛrɛ ka baara o taabolo la Seydou Bile a y'i da don o la k'o walawala an ka jɛ an ka Seydou Keita lamɛn. N ye kuma caman fɔra sani usine démarrage cɛ i ka matière première ko la i ni commerçant ni ɲɔgɔn cɛ surtout bi baara daminɛna
ami kumakan mɛn ko in na i ma sɔn k'i prononcer mais maliyɛnw bɛ fɛ ka a dɔn e yɛrɛ hakilina ye mun ye ko in kan i bɛ se ka mun fɔ malidenw ye pour que ka tiɲɛw bila place la tɔw b'a fɔ remettre les vérités à leur place parce que nkalon bolilen ka tiɲɛ mangulen to nkalon bɛ se tiɲɛ mangulen na. Bon, je pense que maliyɛnw bɛɛ bɛ ne dɔn. Je disais tout à l'heure ne sigilen tɛ Mali la yɛrɛ et je suis étonné mais ni ne bɛ kuma je fais attention mais c'est parce que c'est pas seulement les Mali. N'a ye ne ka balontan jateminɛ ka na se fo bi la je n'ai jamais rien fait qui peut être négatif ni pour moi ni pour mon pays. Jamais mɔgɔ tɛ se k'o yira o tɛ yen. Bon donc ni ne kan ka kuma je fais attention parce que c'est pas seulement les Mali. C'est dans Mali dɔrɔn na ça va partout dans le monde. Donc ni au ko bɛ togoya la n'i kan ka kuma il faut faire attention. N'i bɛ fɛn fɛn fɔ il faut ka kɛ ɲuman ye sinon i b'i makun. Et moi c'est comme ça que je vois les choses. Maintenant, ni tɛmɛna les choses sont très simples. Moi je n'ai pas de pouvoir. Bon, c'est faux absolument rien du tout. J'ai juste installé l'usine, une sécurité aérienne, juste pour que les gens début vérifier, bidon beaucoup de trucs. Mais après nous, Maliens c'est très cher. Et les objectifs j'ai dit que tout ce que je veux, ni à c'est Maliens. Et nous Maliens, j'ai dit tout le monde. Parce que moi je suis footballeur. Je considère que moi je suis pour tous les Mali. Les Maliens bétari parce que je considère que à la FM par exemple en 2002 au douté mal là peut-être au Chidon mais je suis sûr au Bega Dougon là il y a Yann Nagram Rokele au Dona au lieu de gagner et je suis sûr que ces jours-là au douté Malikono Doumima doit gagner. Bon n'allez nous voir qui c'est important il faut ne pas que nous voyons que voilà. C'est uniquement pour ça. Et si vous regardez, le premier avait Sénégal au Renafa. Chokodi, parce que vous savez, ni Sénégal, Sénégal au bas, nous le élément. Donc il faut qu'ils aient des éléments. Awa ni tun ye Seydou Keita ne bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Seydou Bile la ka kɛɲɛ ni ayiwa a ye kɔrɔfɔ min fɔ gɛlɛya minnu bɛ a kan a bɛ ka o de fɔ a ka jan an tɛna se k'a bɛɛ latɛmɛ ɲininkali kɛra maa min fɛ Seydou Umaru Tarawele don kunnafonidila don an ka jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa minnu kɔni bɛ yen ni o ye ayiwa a cakɛɲɔgɔn ninnu ye gɛlɛya tɛmɛna ni maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na olu ka maa ɲɛma ale fana bɔra ka a ta ɲɛfɔ ko kɛra cogo min na ani a fɛɛrɛ jumɛn bɛ ale yɛrɛ bolo cogo min na Seydou Bile bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ a ka nin baara in na a b'a da don olu la k'olu dɔw walawala an y'an ka jɛ ka Kajatu lamɛn. Don min Dukure nana sigi k'a fɔ an ye i bɛ Dubayi k'a mago bɛ sikolo la n k'i ma i sen bɔ sikolo la n tɛ kuma tigɛ a kan parce que n tɛ tigɛ kɛ n bɛ mun kɛ o ye siga o ye sikolo ani bɛnɛ n k'i ma n ko ne den Dukure ɲinan sikolo bɛ yɔrɔ min i ko k'aw ka prix ye 30 ye i jɔ août 24 2025 n'a mago bɛ hali sikolo miliyɔn 1 na prix mun b'aw da an b'a d'aw ma mais ɲinan si ma den ɲi ma ça c'est pas la faute de quelqu'un o tɛ mɔgɔ nɔ ye ala ka baara de n k'i ma n ko si mun bɛ yen stock de don et puis aw bɛ campagne camancɛ la ko caman kɛra muɲu si bɔ i ka programme la n tɛ tiga kɔntɔn n tɛ soja kɔntɔn mais sikolo in a bɔ i ka programme la ala sɔnna san wɛrɛ i bɛ puru nɔfɛ an b'a d'i ma mɔgɔ si tɛ si sɔrɔ ka tɛmɛ i kan o don an ye kuma mun fɔ an ma bɛn o ma e Seydou kɛlɛ bɛ Dubayi ko i b'a fɔ ministre ye ko ministre ka datugu ko c'est pas possible ko partenaire tɛ se ka na jamana kɔnɔ ka si san aw ɲɛnɛma aw sigilen ta partenaire bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na n ko Seydou si min bɛ Mali la c'est trop on a plus de 80 000 tonnes d'amande de karité par an e ko k'e ka usine mako bɛ 70 000 tonnes na e ka 70 000 tonnes ni wari b'i bolo 2 mois an b'a d'i ma n'an y'i ta d'i ma ka ban an bɛ partenaire tɔ dɔ tɛ problème ye o ma se datugu ye ɲinan si tɛ hali n'aw ye datugu ɲinan aw tɛ si sɔrɔ n ka kuma ma kɛ tiɲɛ sikolo gramme 1 i ma san donc ni tu y'a to ne t'a ma ka ɲinan kɔnɔ 2024 août c'est bientôt on est mois de mars avril mai juin juillet août si denna et puis a denna alhamdulillah si bɛ yen n ko n b'a d'i ma an ka mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko fournisseur banna fournisseur yi bangana
mais fournisseur t'i bolo Seydou fournisseur ye mɔgɔ mun ye i ye contrat di mɔgɔ ma i ye wari di mɔgɔ ma a ka minɛn ta k'a d'i ma Seydou i ko i tɛ wari di mɔgɔ si ma i tɛ dɔrɔmɛ di mɔgɔ si ma e ka minɛn bɛ t'i sɔrɔ i ka usine na i b'a lajɛ n'a kɛra i sago ye i b'a ta an tɛ se k'an ka jɛ o kan kan mɔgɔ b'a fɔ mɔgɔ y'i ban ka di yan ka sɔrɔ wari dira dɔ de ma ka sa parce que prix mun fɔra 70,000 a tɛ se ka kɛ. Ayiwa ni tun ye Kajatu la ni ayiwa coopérative ni minnu bɛ sikɔlɔw ka taa se fɛn caman caman ma u b'olu fara ɲɔgɔn kan ka a feere usine-tigiw ma u ka maa ɲɛmaa tun don coopérative ni tun y'a ka dantigɛlikanw ye. Balimaw n'an bɔra yen Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ben le cerveau ka kɛ ni ale ka solonalidonbaw u ka laɲini ye kiiritigilamaw fɛ ka se ka kanabila d'a ma min n'an ko a ma ko liberté provisoire bangɔni kɛra o ma k'aw hakili jigin k'a fɔ Ben le cerveau ale kɔni datugulen bɛ kaso la a bɛ waati damadɔnin bɔ o de ye hukumu kɔnɔna na kanubaw kɔni tun ye laɲini kɛ cogo min na Ben le cerveau bɛ se ka bila a ka na a sen don a ka jamanajɔ koɲɛw la i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ nka waati jan makɔnɔni kɔni kɛlen kɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na kanubaw kun sigilen bɛ ka jaabi kɔnɔ kiiritigɛla min bɛ yen ni baara tun bɛ ale bolo ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a jɛn n'a ye Ben le cerveau liberté provisoire o ka d'a ma o tuma Ben le cerveau a bɛna to kaso la yanni ayiwa a latigɛ don cɛ a ka se ka bila. Kelen na halisa an ka imam min tun bɛ yen ni diinɛ lasela don ni alimami fana don n'a tɔgɔ ye Imam Seku Sidibe ale fana minɛna ka datugu ka sabu kɛ a ye kuma taralen dɔw fɔ min ni o bɛ taa an ka finitigilakaw olu juguya kan n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana fana yobo yaba ka danbe bɛɛ lajɛlen bɔ a la o hukumu kɔnɔna na a kɔni tun minɛna k'a don kaso la ale fana tun ye laɲini kɛ ni liberté provisoire n'o bɛ se ka di a ma nka kiiritigilamaw u banna o fana ma k'a jira k'a fɔ a bɛna to kaso la yanni a ka kiiri don cɛ a ka kiti a ka ko ye min ye don nataw la o jala bɛ se ka tigɛ cogo min na. Ayiwa an balimaw sera ka min sɔrɔ Tarawele fɛ Ahmed Jakite bolo tun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛju la an ka baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen tun bɛ an ka ɲɛmaa la Buwa Jabate an bɛ dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye n'Ala m'an ka jɔnya o jɔ an n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ k'an da don kunnafoniw na k'u walawala an cɛ ka kulomajɔ la radio Jɛka fɔ